Bitarata juye kalo kilim wan shigi samba flah an wan wor hambal makil meja flebo o malikono malikoka an fulbo be mafko bisimila ga don kibar keneka amanga bidon kibar damne ni jamana kono kibari femye shahana takiye nale ye publication du journal 22 septembre directeur ye ale koni ka kiru kera tenedo juye kalo kilim wan wolon flah samba flah an wan woro kidima wya nyegi ni sankili kaswe akilna jigina hajala kilendo kadaka ko aye dogoya malita kanyesi jamana ma alsa ameto anga jamana kunga koka senegali jamana kuntigi Basiru Diomaye Faye bena kili sabata make Mali faba kono Bamako anana anga jamana kono bi tarata juye kalo kilimwan sheki samba fla anmwan woro tamay kunte dowre ye yasa ka jenyoya sinsi kosebe jamana fla ni nyongoche ani lakana gele mi be Senegali Mali ani Mauritanie frontière la ni ga fretke ola Amebo anga jamana kono ebola bana kono mika chari katafe alisa ko RDC mogo keme saba ani biduru ni ko were sarati le duru kono kakeni ko jamana nyamao ka fotai ame wakati mne iko sisa mogo minu sara obela jeli hake temena mogo bakili ani kemenani ani duru ka wa mogo keme saba ani binan ko he bana yisoro amta ko kan jamana na kabidon kibaru kunche mogo duruni ko jogina droni bingani ko fe tarata sufe juye kalo klem wan sheki samba fla an wan woro Ukraine irisi jamana fe kakeni jamana fla famau ka foyi Ukraine jamana ka durondo e civilu ka bisi dogushi yurisi jamana ka belkorod marala Ukraine ya yira ko mogo woro banana sumi marala ambal ma chen meja flebo ko ni ne granya garsike bidon kibarula ama foyina ko akambe je wakati wore. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.